Ni ala cɛ nin tourner ni seba ni yakuba ka tourner ni ma ko siri a mana kɛ cogo cogo an bɛ taa Mali ba de la fama ala kana anw tɛ se ka taa Mali la non siri sugu Badiya Siba ani Yakubu non fanga t'u ka concert la o ka concert ni n ko ka tourner ba de bɛ Mali la tourner ba au Mali mais n ko bɛ se Bamako aéroport la le 6 le à 14h à 14h Sigi an kana to nin ka fɔ an ko dɛ ye an ka to o kunbɛn aéroport n b'o kunbɛn o ye avion jigintɔ an ye on va les accueillir au Maliba au Maliba an bɛ Mali dɔn cogo min n ko Mali c'est la terre de tous les hommes n ko Mali ye kunbɛn ni ko adamadenya Mali lo moyi ni ko mɔgɔya Mali lo ni ko limaniya Mali lo ni ko hinɛ Mali lo hali ni ko ka mɔgɔw kunbɛn Mali lo cɛ an ka taa nin na an ka taa Mali la an taatɔ filɛ i ka den ka segin la Siri ni jɔn ye Seba ni Yakubu dɛ olu dɛ Yakuba Seba il est le quoi il va faut ça Seba ça va Yakubu di an b'a ka tourner kibaruya an k'an bɛ taa ka tourner a kunbɛn de Yakubu na ko muguli Yakubu de ye mobili kɔnɔ koyi Yakubu ayiwa a tɛ ɲɛ ma ka taa n'an ye Abdara ile tiya. Bon fuma kuma ekupe folo ko. Kuma mi ñoo faamu to ko. La ne le b'a fɔ premier. Ne le b'a fɔ. Ne le b'a fɔ. Le cousin. Il s'est envoyé là. Ouais, ça va bien. Cɛ a sigilen don. Non, an bɛ taa Bamako de. An bɛ taa Bamako an ka ɲi ka an ko an b'a kunbɛn aéroport la de. An yɛrɛ bɛ taa Bamako an bɛ taa aéroport la de. Aéroport. N'an bɛ sira kan an bɛ taa aéroport la. Mais ça c'est quoi ça? Non, là, tu t'en as. Attends, il y a 41, on va sortir d'avion. Non, on a ça. Non, on a ça. Tiens, non, ne ne sera pas kalo sama wa mako. Mais on soit en Si on jama pas le tourno aéroport de Fonu tourno Bamako aéroport on a 14h kana pèse sur les 6 aéroport là. On be ba do am tara de ta aéroport là. Mais comment habitara o? A tɛ se k'an don a ka saki kɔnɔ. Second part avion qui est au boulot non non. Atita bita o. Fen fa. Valisi do. Valisi wa? An bɛ don o kɔnɔ. Ale fa no. An bɛ ka saki kɔnɔ. Ayi. Non, ti do avion kɔnɔ. Non ça va. Ni avion ta avion. N ko Mali tourner bɛ an b'aw kɔ. Avion ta. An bɛ yen de an ka avion kɔni o y'an sen sa an kɔni bɛ se yen. An bɛ kɛ cogo min an ka taa vélo kan ou bien fali wotoro o bɛna an bila retard la an ka boli. Seba ni Yakuba kan bɔra k'a fɔ u ye ko badenya tɛ kunnu ye anw ye dɔgɔnin kɔrɔ ye an bɛ dɔnkili da ni ɲɔgɔn ye an bɛ concert kɛ ni ɲɔgɔn ye an tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn kɔ an bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an tɛ ban ɲɔgɔn ka kuma ma abada.